pouvoir. Pourquoi Maya ne met pas son argent, même si ça appartient, mais pourquoi elle ne met pas ça à la banque? Pourquoi elle ne met pas ça à la banque? Est-ce qu'on a vu des hypocrites et ils sortent pour dire que ouais, ah Maya, toi aussi tu mets pas, tu retires ton argent à la banque, tu venais déposer ça à la maison. Pourquoi vous n'êtes pas fait ce combat-là? Donc en Guinée, il y a 2 poids 2 mesures partout au fait. Tout est permis en Guinée. Donc moi je pense que le discours du général Mamadi Doumbouya le 5 septembre, il a dit que lui, il est là pour la Guinée, qui n'est pas là pour un individu. Mais ceux qui soutiennent Mamadi aujourd'hui, c'est le contraire. Ils sont là pour soutenir Mamadi, mais pas pour la Guinée. Parce que ceux qui arrangent, général, personne ne parle de ça. Mais ceux qui les arrangent pas, et il vient, il dit, il commence à justifier des indéfendables. Parce que vous ne pouvez pas défendre des choses qu'on ne peut pas défendre. Donc, moi, j'aimerais que vous sortiez encore pour demander à Maya, l'argent là, elle a enlevé ça où? Pourquoi elle ne met pas ça à la banque? Parce que c'est ça qu'on appelle blanchiment d'argent. C'est blanchiment d'argent parce que, même en France, si on te voit 1000 € cash dans ta maison, ça c'est un autre problème. Même si on t'est venu autre chose, mais dès qu'on voit 1000 € liquide dans ta maison, il faut expliquer, l'argent là fait quoi dans ta main, tu ne mets pas à la banque. Qu'est-ce qui est derrière? Qu'est-ce qui s'est cassé derrière? C'est ça on appelle un gouvernement. Mais on nous a dit, ouais, on va venir pour combattre l'injustice. Mais il y a l'injustice totale en Guinée. Même si tu es réseau, tu peux, quand tu dis, ouais, je peux pas parler l'affaire de la Guinée, mais c'est impossible. Tu vas parler, tu peux pas te taire. Parce que nous tous, on est Guinéens. Donc, à un moment donné, nous, il faut qu'on arrête de l'hypocrisie. Parce qu'il y a certains qui disent, ouais, quand tu supportes, quand tu es l'esprit du CNRD, tu es patriote. Mais moi, j'ai dit, vous n'êtes pas patriote. Vous n'êtes pas patriote parce que vous êtes là pour suivre un individu. Vous êtes là à tromper le monsieur. C'est tout ce plan, c'est sa pure vérité. Vous êtes là à lui tromper. Vous êtes là, vous ne dites pas la vérité. Parce que tout ce qu'il fait, vous dites que c'est rose. C'est pour ça que j'ai dit, les gens ont tombé sur Maya, l'affaire de notre grand frère Tumba. Mais Maya, elle a raison, elle a dit la vérité. Elle a dit la vérité. Ce qui s'est cassé, c'est ce qu'elle a dit. Mais les gens ont tombé sur elle, non? Parce qu'il y a une hypocrisie d'une part au fait, quoi. Maya est sortie, il a dit la vérité. Ce qui était cassé, c'est ce qu'elle a dit. Mais Julie Wall, il faut voir dans nos pays aujourd'hui. Maya, il devient un exemple en Guinée aujourd'hui. Mais la Guinée, c'est quel pays? On voit des imams qui disent à Maya aujourd'hui, oui, tu es un exemple pour la Guinée, tu es un patriote pour la Guinée. Mais c'est un pays à part. Il faut dire la vérité. La Guinée, il n'y a plus des imams. Parce que le gouvernement peut faire tout, mais il y a des imams qui peuvent dire des choses. Donc Maya, il devient un exemple en Guinée aujourd'hui. Je n'en veux pas Maya. C'est sa vie, c'est son destin. Moi, personnellement, je n'en veux pas Maya. Je ne l'en veux pas. C'est son destin. Elle est en train de vivre son destin. Mais on ne peut pas, parce que si on voit des imams pour venir féliciter Maya Kaba, alors que tous les jeunes, ils sont là à voir ça, Maya, il devient un idole en Guinée aujourd'hui, Julouane. Il faut dire la vérité. Parce que si il y a des imams qui sortent pour féliciter Maya Kaba, lui, imam en question, son fils, sa fille va voir ça, elle va suivre Maya Kaba, elle va dire d'accord, on peut faire des conneries, après tu viens demander pardon, c'est permis, tu deviens patriote, tu deviens un fils digne de ton papa. C'est ce qu'on est en train d'assister la Guinée aujourd'hui. Il faut passer par des, il faut faire du n'importe quoi d'abord pour te faire connu. Après, tu vas venir demander pardon. Les gens vont dire que ouais, tu deviens un idole pour la jeunesse guinéenne. Tu deviens un exemplaire pour la jeunesse guinéenne. C'est ce qu'on est en train d'assister la Guinée aujourd'hui. Donc, on vit des médiocrités en Guinée aujourd'hui. Personne ne peut parler. Donc, moi, je sais pas, parce qu'il y a des gens qui deviennent l'exemple en Guinée. C'est pas possible, quoi. Pas possible. Donc, à un moment donné, moi, c'est pour ça, moi, j'ai dit, on peut tout dire à nos dirigeants, mais c'est nous, le peuple, qui est le problème de ce pays-là. C'est nous, la jeunesse, qui est le problème de ce pays-là. Parce que je vois, il y a des gens, ouais, parce qu'il est à côté du président, et voilà. Il a tapoté. Tapotez fort, les gars, tapotez. Tapoter. Vous n'avez qu'à tapoter bien en bas. Si vous nous qui a monté là, si nous on tapote là, c'est pas bon pour les likes. Tapotez, le lève là, ça tripe comme ça. Allez-y, madame. Donc, mais bene koni kono ka fo, Maya Kaba be kaso le ke folo. Aka ke chien kelo. Abola tu ni ka dabaya kere neke ko a fani a mama muso ni a mama chau ka boka ya fama. Ya fakela maola nina koni ni Mamadi Doumbouya ye président ko président be chien fo ko be linika
ko tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ de bɛ ali Mamadi Doumbouya bamuso manga ka da don nin ko lɔ a manga ka da don a lɔ dɔ manga ka minɛ ka bila kaso la ka dɔ libéré Maya Kaba bɛ sungurubaya kan fɔ mɛna TikTok ka mɔɔw toro t'a la wa Mamadi Doumbouya bamuso toro t'a la Maya Kaba bɛ sungurubaya kan fɔ mɛna Maya Kaba le tɛ ka lajinɛ géré bi n'a lajinɛ bila yɔrɔ min lajinɛ bɛ yen ne mɔgɔ ma masa cɛ supporter fɔlɔ ni Maya Kaba tɛ mais mun na musokɔrɔba yɛrɛ ka kan k'i sen don nin na wa Maya Kaba ni mɛ bɛ kɛlɛ la k'o mina k'o datun la Maya Kaba k'i bɛ kɛnɛma mun na mun kosɔn dɔ tiɲɛ tɛ ka fɔ lajinɛ kɔnɔ autorité ninnu bolo wa autorité u t'a kalama wa u bɛ dɔ mina ka dɔ to mun na mɔgɔ fila de m'a kɛlɛ kɛ wa o bɛ mɔgɔ kelen de k'a kɛlɛ kɛ mɔgɔ fila de k'a kɛlɛ kɛ u ye u fila bɛɛ mina ka u datun ka jugement kɛ est-ce que Maya Kaba yɛrɛ bɛ kuma baba fɔ min na TikTok sanfɛ est-ce que a n'a ka kan wa a y'a tiɲɛ fɔ a ɲɛna sa Maya Kaba n'a ka kan Maya Kaba tɛ muso le ye wa muso t'a fɛ ti de tɛ wa mais ale lɔni bɛ cɛw place la mun na ale le bɛ ka Mamadi Doumbouya ka masaya ka a ɲɛ wa anu ma nin ye waati jan dɛ an ma nin mɛn yɛrɛ ali Mamadi Doumbouya dɔgɔmuso man kan ka bɔ ala kun man kan ka ye masa Siamabra lajinɛ géré an ma u badenmusow ye an ma muso ye u kɛrɛfɛ u ye jamana géré ni u cɛɲɔgɔnw le ye vraiment an sɛgɛnna Maya Kaba ko la quoi Maya Kaba va partir à la prison pourquoi a man fisa kaso ma dɛ même ni kɔnɔma le ali ni ji waati sera i bɛ taa kaso kɛ ni den worola i ni den bɛ to kaso kɔnɔ ye den ni ba le bɛ nɔ muso yɛrɛ ye kaso kɛla kɔnɔma ye kaso kɛla ayi mun na kɔnɔma tɛ kaso kɛ ni kɔnɔma ye crime kɛ i bɛ kaso le kɛ den nin bɛ wolo a bɛ kɛ kasoden ye fo kaso dati bɛ ban mɔgɔ si ma diɲɛ k'a fɔ ko Maya Kaba ka to kɛnɛma dɔ ka mina ka bila kaso la den bɛɛ woro ɲa kelen ye n bɛ kuma Mamadi Doumbouya bamuso fɛ yan nɔ a y'i sabari den dɔ ma fisa dɔ ye n'a a tɛna sɔn a den ye masaya kɛ ka masaya gérer a gérer cogoya la ni muso masaya le bɛ mɔgɔ si t'a la on n'est pas d'accord aujourd'hui on n'est pas d'accord demain parce que ni bɛ kuma la u bɛ ɲininka ko i ye Guinée le ye wa ne mɔmuso fila bɛ Guinée 100% ne buruju bɛ Guinée n bɛ kuma Guinée kan a ka di n ye cogo min na voilà u ye masaya min b'i lɔ nin vraiment on aurait mal an tɔɔrɔla an sɛgɛla quoi an tɔɔrɔla an sɛgɛla denmisɛnninw le bɛ ka lajinɛ géré n ye titɔ kɛ ka titɔ kɛ n ye titɔ dɔ bɛ partager la Mamadi Doumbouya bɛ n kumakanw lamɛnna ale b'a fɛ k'a ka masaya kɛ cogo jumɛn ne minnu tɛmɛna masaya la olu ma muso gbɛrɛ u kɛrɛfɛ dɛ non u ka conseiller tɛ musow ye surtout muso kunfin ninnu denmisɛnnin ninnu minnu ma b'a siripu donya lɔnna fɔlɔ yɛrɛ u le bɛ masaya ma ka a gérer lajinɛ kɔnɔ an bɛ jamana jumɛn de kɔnɔ o la on a quel pays pays de Sékou Touré ou bien pays de Samori Touré je suis sorti. Non, on n'est pas d'accord. On n'est pas d'accord. Elle va partir aux prisons. Parce qu'à cache n'y kele. La ko le djineka be yafama. Ama muso ye yafama, fa ye yafama. Be yafalama. Mais nizia monte yafama. Ou fla bele be kasoke. Ale era ka dajuya meke a tokele ma oke. Muna ko ba tokele mina kaleto. Antoroba la tito fantani nani beka. Ale dajuya meke parce que be président kere fait. On fait pas ça. Maybe kɛrɛfɛ yɛrɛ i ka kan ka kola tɔn kɛ o le la an buɲana ka o le ye maybe kɛrɛfɛ i bɛ kola tɔn kɛ o le la o le ka kan ka tɔw lali k'a fɔ hali Maya Kaba mɛ y'a supporter a ma o to ye c'est ça on va attendre hein Maya Kaba tɛ to ye dɛ Maya Kaba tɛ to ye non il y a personne qui est d'accord pour ça oui Maya Kaba tɛ to ye a bɛ sungurubaya kan fɔ la TikTok k'a kasiya sa an dimini bɛ dimi dɔ donna an nɔ sisan an ka sɔrɔsi cɛ fagali la o dimi banna Maya Kaba kuma mɛn fɔ
Koto tala yete. Merci pour les cadeaux. Tapotez fort, hein, tapotez fort pour ce qui Donc, on d'accorde pas de ça encore. Maya kaba abo TikTok a pep, abo masache kere fait pep. Sinon, mousso ni tche ou bel ebe bo kanya mignona. On va, nete la jina kono bibi de. Ne Europe les. Donc, on n'est pas d'accord avec Maya Kaba. C'est pas Maya Kaba va venir gérer nos pays pour nous. Mouna, Jabana Chama Beyo. Un gouvernement incompétent, pas de compétences. Merci madame Awassa, merci. Madame Buntu, vous êtes là? Merci. Je vois comme oui, madame. Moi je vais dire ça. Bonsoir. Il y a beaucoup de personnes. Ok. Oui. Mon frère, bonjour, bonsoir. Bonjour madame, allez-y. Qu'est-ce que vous voulez dire aujourd'hui par rapport au pardon demandé par Maya Kaba? Moi, je vous remercie d'abord. Merci madame. Je vous remercie pour ce combat que tu mènes. Vraiment, il faut que notre pays change. Je sais pas, j'ai envie de m'exprimer en soussou. Allez-y, madame. Voilà. Toutes les langues sont permises. En Poula, en Soussou. On veut que le gouvernement attende toutes les langues aujourd'hui en Guinée. Toutes les langues sont permises ici. Allez-y. Allez-y. Émotionnellement. Maya Kaba la Guinée kabiri namfistreri. To muta na futita beto. Mun nakam disto munars ka muhamrema. Mais to muhamre munoma yete. Ali 1 million na minide ene sarefi 1 million banque munoma minide akushi. Yagi. Ki yeri ki pensionnaire me ga salaire tungo. Enseignant me ga salaire tungo. Hey, ntamu yigite ka Maya Kabara. Pardon. Ina to Maya Kabara bari. Nare da kambira ne raba ma plus que ça tanang be yer bi to wona gbe non to wona gbe fala mais naga supporter na kanu naga de naga na bama adangi Maya Kaba be rapon anamu khatal la Guinée rafama akadi yete na mangera na rafama amma Maya Kaba supporter ma nta Maya Kaba na birim fala na bouré tagi kombi ça m'intéresse pas, c'est leur vie privée. Ça ne m'intéresse pas. Une aventure n'a pas Paris et beau tagi mais c'est leur problème. N'a parti d'un n'a canson gonori. En sa émotion qui Maya Kaba mou fils refait à quoi biri dunduira mini à mou walifere société ramaï c'est sera mon Maya Kaba ira. Alla Guinée di biri fistri na falato na mon gonori na barangono Mamadi Doumbouya nous rafamahan Mamadi Doumbouya to fura. Na fala fenu ala nan tagi ki ngala makan dirne Mamadi Doumbouya pe parce sans que mo Mamadi Doumbouya kolo bar mamma président nara nous rafam na temun de espoir dinde na tambe puisque mu biri nouvelle génération na namura même presque même génération na temun da tamara fote taraba asari e fe kolo a fe nde kolo anomane. Elle a eu un appel.